Bamakɔ n'a lamini n'a bolomadadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli ani tani bɛ ka ɲɛsin aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Hakaja i k'a dɔn sibiri o sibiri an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan na, jɛmukan min n'an ko ale ma ko dabaka kɔlɔsili. I k'a dɔn su in na min ye kɔlɔsili ye an bɛna lawara k'a barika bonya sabula daba kelen ka kɔlɔsili tɛna fɔ su in na min ye Cambel Gimayara i k'a dɔn maliden don min sigilen bɛ Faransi a ka ca san 10 ani kɔ ye. Kunnafoni dila don Cambel Gimayara i k'a dɔn min ye Faransi jamana ye a yɛrɛ ye cakɛda sigi a yɛrɛ ye u ko min ma ko le journal du Mali. Cambel, si je ne me trompe. La voix du Mali. La voix du Mali. Alors, Cambel, vraiment, tu es dans les meilleures conditions, il n'y a pas de coronavirus ici. Toutefois, tu peux te décoiffer, il n'y a qu'un souci. Coronavirus est ouvert. À tes studios, on a kalo kumate et quoi dit ça qu'on a le nous boumouler de dire alors Cambel Gimayara il faut qu'il voit le mandon kakatuni ke lambe bo fe i ka do ina be cliff la bolila e wa fasola Cambel Gimayara i ka do ni di chien fola radio Mancha FM kono ande la ka nyon zoro jemukana jemuka minu ngara sabuye family chama ga soro jemuka mi ni ni wala kana ka shuna tuni o de ko dabaka kɔlɔsili tɛ dɔwɛrɛ ye an ye fɛn minnu kalan ka kuma minnu mɛn do a kun furanjɛ kɔnɔ an b'a lajɛ ka n'an sigi ka hakiliw jagabɔ a kan alors i k'a dɔn n y'a kanu su in na e fana ni ne hakiliw ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka baro kɛ jamanadenw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu bara k'an lajɛ ayiwa Facebook kan alors Abdou Touré ale kelen bɛ k'i wakili dɔ la an ka foli ani tani bɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ ma Cambel Gimayara i k'a dɔn dabaka kɔlɔsili su in na baabu fɔlɔfɔlɔ de ye min ye o de ye an ye kunnafoni di sɛbɛn dɔ kalan dɔku furajɛ in kɔnɔ kunnafoni min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin nganamu ni wari dungow ni ayiwa i k'a dɔn équipement militaire minɛn minnu sera sɔrɔdasiw ye nka anw ye bɔra min kalama ka min dɔn miliyari 1000 ani miliyari 200 ani miliyari 30 1230 milliards alors kuma in fɔra an ye don o don an b'a kuma fɔ sabula anw ma kalan maa minnu kalannen don ani maa minnu bɛ ko ɲɛdɔn u ma kuma in fɔ an ye k'a perepere latigɛ k'a fara-fara ka bɔ ɲɔgɔn na 1230 milliards wari in dira san 5 de kɔnɔ mais kumaw fɔcogo la ani lakaliw kɛcogo la a bɛ n'a fɔ san o san miliyari 1230 ni 30 o de dunna i b'a fɔ san o san u y'o de dun donc n'i y'o jateminɛ san 8 walima san 10 kɔnɔ o kɔni ye miliyari 200 ni kɔ ye n'i y'a fɔ hadamaden ja bɛ tigɛ bon mais an ta tɛ k'a fɔ ko warima dun suɲɛli ma kɛ non mais kuma in fɔcogo ani b'a faamu cogo min kelen tɛ miliyari 1000 loi d'orientation militaire a kɛra san 5 de kɔnɔ san 5 in kɔnɔ miliyari 1000 ani miliyari 200 ni 30 mais ni a kumaw lakalila anw yɛrɛ fɛ sabula komi an t'a ɲɛdɔn ko daminɛ na a fɔra an ye fɔcogo minnu na anw kɔni ɲɛna san o san sɔrɔdasi faama ninnu bɛ taa doso de kɔnɔ ka miliyari 1000 ni 200 ni 30 kilow ni ɲɔgɔn cɛ. La réalité c'est faux. Suɲani kɛra nganamu kɛra an bɛ o yɔrɔ la mais seulement min ye kuma tiɲɛ ye alors miliyari 1000 ani 200 ni 30 in san o san i k'a dɔn dɔɔni bɛ se ka fara a kan nka san 5 in kɔnɔ a bɛnna o de kɔnɔ miliyari 1000 san 5 kɔnɔ miliyari 1000 ani 200 ni 30 wari in dilala nin cogo de la mais a wari tun bɛ dun cogo di sɔrɔdasi bere vert bere rouge garde républicaine gendarme policiers bɛɛ ka sara bi bɔ a la san 5 in kɔnɔ bɛɛ ka sara bɔra a la ni cɛta bi kɛ gendarmerie la walima polisi la walima sɔrɔdasikan na o cɛtaw o musakaw fana bɔra a la ni kankura bi jɔ o kankuraw jɔ ni wari bɔra a la an bɛ bigi san an bɛ kaye san hakili o bɛ sɔn ka k'a namanama yɔrɔ ye mais n'i ye nin wari in bɛɛ bɔ a la i b'a sɔrɔ wari min bɛ to a kɔfɛ a tɛ miliyari 40 ni kɔ bɔ nganamu kɛra o wariw de la donc ni a bɛ lakala anw fɛ a bɛ kɛ mɔgɔ ɲɛna jee la hawla ninnu ye miliyari 1000 ni kɔ de dun san kelen kɔnɔ ka sɔrɔ o tɛ san 5 kɔnɔ de o wari de dira nka saraw ni fɛn caman bɔra a la Cambel munna an seginna kuma in kan waasa mɔgɔw ka faamuyali kɛ parce que an bɛ siran an bɛ jɔrɔ nin kuma in fɔli sɔrɔdasi faamaw jango jalatigiba minnu bɛ yen n'o ye général ye sabula o de fɔra k'a fɔ maa 5 bɛ yen olu de ye miliyari ninnu dun bon n'i ye kuma kɛcogo ani ko kɛcogo ye i b'a ye k'a fɔ dɔ caman b'a jɛ mais kuma in fɔli dɔrɔn a bɛ kɛ sababu ye an ka sɔrɔdasi den minnu bɛ kungokolo kɔnɔ an ka sɔrɔdasi minnu bɛ kɛlɛyɔrɔ la
an ka sɔrɔsi minnu kelen bɛ k'u ni fili n'a fɔra ko miliyari 1000 kɔ u ka généraux y'a dun a bɛ na ni sigana ye sigana mana na ka ban danaya bi ban ni danaya banna ka ban kulukala bɛ don ko la donc n'i ma ɲɛ i bɛ fɛn fɔ a ka fɔ a ɲɛ kan a ka faamuya Chamel Gimara cakɛdaw bɛ yen minnu bɛ kɔlɔsili kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ cakɛda caman de bɛ Mali kɔnɔ vérificateur général b'o la ka taa se cakɛda wɛrɛw ma minnu ye kɔlɔlɔ ye kabini cakɛda yɛrɛ so kɔnɔ fo ka taa se jamana taw ma minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ wari dunna cogo min wari bɔra cogo min olu bɛ yen jusqu'à preuve de contraire vérificateur général a ma cakɛda sugandi fɔlɔ a ma général kelen d'a tɔgɔ ma k'a fɔ nin miliyari nin kelen miliyari nin ba hakɛ in don o t'a ka baara ye alors o t'a ka baara ye ah mais pourquoi daba an bɛ foli ni tɔnɔ ye ka ɲɛsin lamɛnjɛkulu cɛ ni muso ni denmisɛnnin maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin an ka sudenzow ma joli kɛrɛnkɛrɛnna sudenzow sudenzo ye joli maa minnu ntanyana an ka jamana Allahu akbar o ɲaam kabini kɛlɛ in daminɛna fo ka n'a bila bi la a kɛra sɔrɔsi kunda a kɛra civil kunda a kɛra dugulen ye a kɛra dunan ye tasi bila bi kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Mali sɔrɔsidenw ma n'o ye mugu tabaw ma fɛ marifa tabaw ma ka taa an ni lakana minnu y'u kalikan kɛ k'a fɔ k'olu b'u nin di yasa maliden tɔw bɛɛ lajɛlen ka se ka daga sunɔgɔ Mali armée de ka mɔgɔ binta cayara nin kɛlɛ in na ka tɛmɛ armée fɛn fɛn nana an dɛmɛ k'an bolo bɔ yen bi 4 septembre don fana don don min n'an bɛ tasi bila ka ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba ma nin y'a san 5 ye a miniji dɔgɔra a y'an bila ɲinafin n'o ye Amadu Seydou Traoré n'an k'a ma ko Amadu Jikɔrɔni san 5 don n'a dugusajɛ a taara ka fini da min ye mɛnɛnen to denmisɛn dɔ y'u duli a kɔrɔ k'a kɔrɔta sanfɛ an ye o tasi n'o bonyamasegi kɛ bi Lazara seli waati la maa camanba tun b'a kɛnɛ kan an dala ye kaburulonso la 4 septembre o b'an hakili jigi lamɛkɛ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya la nka Mali kɔnɔ yan kɛrɛnkɛrɛnna a b'an hakili jigi El Hadji Ibrahima Boubacar Keita la an b'a fo ni k'a waleɲuman dɔn a dalen bɛ Sɛbɛnnikɔrɔ nin waati in na k'a fo n'a furumuso n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen oui mais munna Ibrahima Boubacar Keita 4 septembre pourquoi parce que a ye fanga ta 4 septembre ah oui d'accord ok ah oui d'accord ok a y'a ka serment prêté o de la ka mandat fɔlɔ la a y'a prêté o de la mandat filanan ah oui d'accord ok fo ka taa très bonne mémoire d'accord o kumana foli kan ka k'a ye baara min kɛ a ka jamana jɔli la daba i da sera kuma min ma n'o ye équipement militaire ko ye a taara sariya de ɲɛma sariya min n'u b'a wele loi de programmation d'orientation militaire a sariya in kuma fɔra faso bulonba ɲɛna maa minnu tun sugandara jamanadenw fɛ k'u kɛ députéw ye k'u kɛ jama kumadaw ye a sɛbɛnfura bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛra k'a da u ɲɛkɔrɔ commission de défense maa ye baara k'a kan waati ni armée ka jɛn ye ani diɲɛ selike 4 tɔnba ka jɛn tɔn fɛn fɛn nana an dɛmɛ jamana fɛn fɛn nana an dɛmɛ a bɛɛ lajɛlen ka musaka bɔra ka don a doda fɛ nin da in de fɛ yasa Mali a ka yɛrɛma hɔrɔnya ka se ka segin a ma a ka ayiwa jamana yɛrɛkun kan k'a dɛmɛ loi de programmation d'orientation militaire nin y'a fɔ cogo min na 1200 milliards ɲɔgɔn na don tiɲɛna fili donna a wari bɔcogo la a n'a maracogo la fo ka taa se kiiri bulon kan kuma fɛn fɛn bɛ kiiri bulon na tiɲɛ yɛrɛ la n'anw ka jamana in tɛ jamana caman kɔnɔ ni kuma bɛ kiiri bulon kan tant que kiiri ma jaabi laban bɔ k'a bin n'i y'i da suɲa kuma na ka farata kuma na i bɛ ngɔri dɔ kiiri kɛko ɲuman na o fili min bɛna don kiiri kɛko ɲuman na o na kɛ e ka fili ye hakaja jamanadenw ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan musaka k'a ta k'a di u ka jamanadenw masiri tabaw olu dɛmɛ u ka baara la o dɛmɛ ni baara in kɔnɔ o kɛra kɛku min na ni hakilila min ni miiriya min ye a tɛ taa gɛlɛya kɔ gɛlɛya n'a ta o ta n'o ko laban taara wolo ayiwa kiiriko ma ka ma wele la fo ka taa se fanga ɲɛma kɔrɔw ma ministre ɲɛmaw ni ayiwa ministre kɔrɔw wele o ko kunga n'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ tɛ nin ye minnu welela bɔgɔ jɛnnen k'a kan ayiwa o ko n'a sera o yɔrɔ ma ko gɛlɛyara a gɛlɛya n'a ta o ta min kan ka kɛ o ye de k'a ko fɛsɛfɛsɛ i bɛ min don a la k'a ɲɛfɔ nka ka dan don ko la ni ko bɛ bɔgɔ jɛnnen bolo kan i k'i danyɔrɔ don a kuma na n'i m'i danyɔrɔ don a kuma na bɛɛ ni fili min kɛra baara la o na k'e kelen ka fili ye o de ye kuma in fɔyɔrɔ ye a n'a fɔkun ye nin kuma in fɔ ko jugu a
bɛ jamana bɛɛ de lagosi tout à fait a bɛ jamana yɛrɛ de gosi lagosi nka kiiri a ma kɛ kunfɛ ko tɛ sɛgɛsɛgɛli cakɛdaw do sigilen bɛ jamana kɔnɔ i bɔra k'a fɔ vérificateur général contrôle général hali jamana yɛrɛ ka cakɛda wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ foroba nafolo duncogo la ni foroba nafolo bɔcogo la ka sɛbɛnfura d'a kan k'a di a kan ka di yɔrɔ min na n'o ye jamana ɲɛmaaw ye n'o ye contrôle général n'o ye ministère ye ambassadeur ta bɛ taa ministère la contrôle bɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ waati bɛɛ sanga bɛɛ wa bɛɛ sɛbɛnfura bɛ dilan ka da min kan ka taa sariya ɲɛma o bɛ taa sariya ɲɛma min man ka taa sariya ɲɛma o bɛ bila yen n'a kan ka tɛmɛ da min fɛ a bɛ tɛmɛ o da fɛ nka a ka ca la jamana in kɔnɔ an ka jamana bɛ kɛlɛ de la kabini san 2012 an b'o kɛlɛ min na ni diɲɛ seleke naani bɛɛ nana fara an kan a ti bɛn a cɛ man ɲi a man kan musaka min taara jamana denw fɛ n'u jɛna u ka hakɛ caman ko k'a ta k'a di k'a ka kɛ ka jamana denw kumabɔ a ka kɛ ka sɔrɔdasiw dɛmɛ u ka jamana kumabɔ a man kan wari ka yurugu a man kan a ka nambara yurugu kɛlɛli a sɛgɛsɛgɛli a baara a fanba bɛɛ lajɛlen bɛ sariya de kan sariya ye kiiri tigɛko ɲuman o de bɛ jamanadenw da kiirisow la kiiritigɛlaw la kiiri tigɛko juguman ala k'an n'a kisi k'an cɛ janya ma o de bɛ jamana bɛɛ lajɛlen ɲami hali maa minnu bɛ bɔ ka n'u ka nafolo don jamana kɔnɔ ni kiiri tɛ tigɛ jamana kɔnɔ ka ɲɛ a b'a bɛɛ ɲami. Très bien, Chamel Jimera, il y aura famille, mais on va faire la précision mindi, au dit les 1230 milliards min bi kofo a madou sangele kono. A bora sanduru de kono. Fo ka famille. A fo ko jugu na lakali ko jugu fana a bi ke sababu ye parce que krengere nyana watla kuna foni do bora ka fo sorasi fama do be général do be olu de adu. Bon, ni ye niveau jamana bi danga mena sorasi ko de be. An bɛ kɛlɛ la sɔrɔsiw de bɛ fanga na fanga bɔsira dɔw la dɔw bolo bɔra la i bɛna mankan misɛnnin wuli sɔrɔsiw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n gabu yɔrɔ de ma o de la n'an ye kuma in fɔ k'a ɲɛ ka maa damadɔ sugandi suyani kɛra ŋanamu kɛra mais n'i ye maa damadɔ sugandi a bɛ kɛ sababu ye maa minnu bɛ kungokolo kɔnɔ maa minnu bara k'u ni fili marifa bɛ minnu bolo ka don a ni jugu cɛ u sigilen parce que kunnafoni bɛ taa bi an filɛ ka kunnafoni min fɔ sisan a b'a sɔrɔ sɔrɔsikɛ dalen don tu kɔnɔ téléphone b'a bolo dɔrɔn a b'an lajɛ a b'an lamɛn alors anw k'a fɔ daba tunkaraw yɛrɛ de y'a fɔ ko généraliw ye miliyari 1000 ni kɔ dun n'o fɔra a b'u siran wa a b'u tigɛ u la wa a bɛ na ni bɛn ye wa kuma b'o de nɔfɛ daba a fɔ ko t'o ye a fɔ cogo t'o ye ni jamana bɛ kɛlɛ la jamana den bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛlɛ la surasiw olu jɔyɔrɔ kɔni ye kɛlɛ ye parce que olu kalikan de ye k'u bɛ don a ni juguw ni ɲɔgɔn cɛ olu ka baara y'o ye tiɲɛ yɛrɛ la loi de programmation d'orientation militaire n'i y'a jateminɛ sariya de taara a kama koyi ka musaka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲini k'a fɔ ko nin musaka in bɛ ta ka don sɔrɔsiw ka baara la yasa u ka se ka jamanadenw wa san 1 tɛ san 2 tɛ san 3 tɛ o kan ka perepere latigɛ bɛɛ lajɛlen a ka faamuya bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ ko kabini sariya taara musakaw de bɛ ɲini ka musakaw ninnu fara ɲɔgɔn kan ka tila k'a bɔcogo ɲini bɔcogo in ni a dépense kɛcogo la a bɛ se ka kɛ fili bi kɛ a la fili tɛ dɛ a bɛ se ka kɛ sonyani yɛrɛ de bɛ kɛ a bɛ se ka kɛ voilà n'a ma kiiri exactement n'a ma kiiri ka jaabi an bɛ se ka fɔ ko sonyani don voilà donc a bɛ se ka kɛ o kɛra a kɔnɔ nka o bi sariya de ka bolo kan sariya de b'o perepere latigɛ nka kunnafoni dili kunnafoni fana ye kɛlɛkɛ bere dɔ de ye kɛlɛkɛ mugu de ye kunnafoni diko cɛɲi a bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen lafiya a diko cɛjugu k'a di ni nabara ye k'a di ni lagosili ye a lagosili ala k'a n'a cɛ janya an bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye jamana kɔnɔ ka wuli o de kɛra sɔrɔsi ɲɛmaako kuma min fɔra a la rapport dɔ de bɔra o sanjaa na rapport in bɔra Nations Unies fɛ Nations Unies a kɛlen ka ayiwa banbanci wale tigilama ninnu n'o ye binganikɛlaw ninnu a kɛlen k'olu ɲɛgi ka maa dɔw tɔgɔ b'o la minnu bɛ ayiwa drogue ko affaire la minnu wulilen bɛ cigarette trafic la minnu bɛ ayiwa janfa la jamana kɔnɔ k'olu ɲɛgi ka olu bali ka taa jamana kɔkan ka olu interdit k'olu ficher k'u cua fɔ o tilala ka segin ka na tuguni ka an cɛla an ka armée kɔnɔna na ka maa dɔw fana sugandi k'a yira k'a fɔ k'olu fana bɛ ka accord ko waliyali bali o balile o tɛmɛnen kɔ o rapport kelen de y'a bɔ ka sɔrɔsi ɲɛma caman ta 5-6 ɲɔgɔn bɔ k'a yira k'a fɔ musaka dɔ dir'u ma ko o musaka in k'olu
o b'olu bolo u ka fɔla an'u ka sɛbɛnni na nka o pereperelatigɛ n'o dantigɛli tɛ anw bolo k'a sabu kɛ olu de ye o rapport in fɔ i bɛ taa sɔrɔ u y'a sɔrɔ yɔrɔ la yɔrɔ min kɔni jamana yɛrɛ tɛna se k'i toro a kuma in kan n'u m'a sɛgɛsɛgɛ bɛɛ k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn k'a jatemina k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la ayiwa u bɛ ka kuma min fɔ n'o o ye o de musaka ninnu ayiwa a bi tali kɛ o fɛ musaka ninnu fana tiɲɛ don u bɛ ka musaka min ko fɔ a b'a la walima a t'a la. Très bien. Alors Chamel i ka dɔn n'an taara ɲɛfɛ jamana sarabolo baara ka lamani kɛ kunnafoni di siraw y'a jira an na kɔsɛ in na wulikajɔ minnu bɛ sen na a ma dogo maa si la Mali kɔnɔ maa dɔw bɛ welela ka ɲininka maa dɔw kɔni minɛna ka ban maa dɔw bɛ olu bara ka ɲininka k'u sɛgɛsɛgɛ yalima sariya ka nin baara min n'a daminɛna aw minnu ye diinɛ segin naani kunnafoni dilaw ye i n'a fɔ an mɛnna tubabuw kɛrɛfɛ yalima a kunnafoni dili anw fɛ ka jama ladɔnniya a ka kan wa yalima a bɛ dɔ fara ko fanga ka waa tara a bɛ dɔ bɔ a la. A kunnafoni dili ka kan a kunnafoni bɛ se ka di nka ni fɛn fɛn jaabi ma bɔ kiiribulon na i b'a fɔ ka dansira la de ka sabu kɛ a kiiri de bɛ ka kɛ maa min bɛna na a nɔ donni ko la ca la a tɛ se ka pereperelatigɛ fo ɲɛgini de ka kɛ kiiribulon fɛ k'a fɔ ko a nɔ b'a la maa minnu bɛna na bila la ayiwa a tɛ se k'a fɔ fewu k'a fɔ k'u kan jɛlen don a ko la tant que jaabi ma bɔ kiiriso la ka bɔ ka bin kunnafoni di cogo de don a b'i fɔ i n'a fɔ kuma fɔ cogo de b'a ɲɛ a fɔ cogo de b'a tiɲɛ n'i y'a fɔ ni lagosili ye a bɛ kɛ nkɔri ye n'i y'a fɔ ni ɲuman sira ye i ka dɔn hakɛ ka da o ma a bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamanadenw kunnafoni ni k'u bilasira kunnafoni kiiri nin bɛɛ lajɛlen bi fɔ ni jamanadenw ka yamaruya de a bɛ fɔ ka taa olu de ka tɔnɔ na a kan ka fɔ ka taa jama hakɛ jama fanba hakilina ni u ka faamuyali bi dan yɔrɔ min na a kan ka fɔ ka ɲɛsin o de ma o tuma a fɔli o ye diyagoya ye a fɔli fana kan ka kɛ nka minɛni tɛ se ka kɛ o tɛ se ka kɛ ɲagini ye n'u b'a fɔ min ma ko présomption d'innocence sariyatigɛlaw ani kiiritigɛlaw ka dɔnfɛn y'o ye u ka faamuyali y'o ye u ka baarakɛminɛn n'u ka baarakɛbolo ye donc ni maa minɛna a tɛ se k'a fɔ k'i nɔ b'a la sariya kelen pe dɔrɔn de bɛ se k'a fɔ k'i nɔ b'a la kunnafonidila ka baara tɛ k'a fɔ k'i b'i bila sariyatigɛla nɔ na ka maa ɲɛgi ka maa yɛrɛ don ko la ka doni yɛrɛ ta k'a da kun ka sɔrɔ kiiri yɛrɛ ma kɛ. Très bien Chamel i k'a dɔn n'an ye o baabu yɔrɔ waasa an ka b'o kɔnɔ i k'a dɔn a kɔlɔsila fana tile fila in na a bɛ ne ka waatinin bɔ sariyatigiw baara k'u jɔ u jɔyɔrɔ la kosɛbɛ sabula fɛn o fɛn bɛ yen ni keleku don walima a bɛ na ni gasi ye jamana ma sariyatigiw i k'a dɔn u da donna na u ye wuli ka jɔ kɛ n bɛ misali d'i ma dɔnkilidala walima denmisɛn minnu bɛ yen n'o ye rapɛrw ye ka taa se hali i k'a dɔn kunnafonidilabaw ma i k'a dɔn caman b'a la jalakiw binn'u kan u ye kaso kɛ waati la ka tila ka bila yalima nin b'a jira k'a fɔ jamana sariyatigiw ani sariyabolo yalima girinya donna na yɛlɛma kura donna na min kan ka faamuya wa. Tamasiyɛn minnu don tamasiyɛn ɲuman don kiiri kɛko ɲuman a bɛ jamanadenw hakili sigi kosɛbɛ kiiri a tigɛko ɲuman a bɛ danaya nati jamanadenw kɔnɔ kiiri a bolodako ɲuman a b'a to diɲɛ seleke naani waritigiw u b'u ka nafolow ta ka ɲɛsin jamana ma a bɛ na ni danaya ye jamana yɛrɛ denw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ sigi jɛ a bɛ ko sinsin ni maa min fili la i ka fili bɛ dayiri la i ka fili i mana sara i ka juru sara i bɛ segin ka n'i ka yɛrɛma hɔrɔnya ta faden kɛnɛ kan tuguni i bɛ tɛmɛ n'i ka jamana jɔ ye tout à fait a bɛ tali kɛ o hakilina in de kɔnɔ nin kɔrɔfɔ minnu y'u fɔ u bɛ kɛ sariya de bolo kan procureur min b'a bolo da tiɲɛ na a b'a kɛ ni sariya ye k'u wele i n'a fɔ u kan ka wele cogo min na k'u kiiri nka nɔminani an ka nɔminani sɛbɛnw de ka farin an ka nɔminani sɛbɛnw ka farin mais i bɛ taa sɔrɔ a fana bɛ kɛ de yaasa kiiri a ka se ka kɛ teliya la yaasa mɔɔw yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ fili la an bɛ min kɔlɔsi farajɛ jamanaw na an b'a ye k'a fɔ maaba caman bɛ wele ka na kiiribulon kan n'i nana kiiribulon kan i nɔ bɛ minɛ i nɔ mana minɛ kiiri kɛnɛ kan kiiribulon kɔnɔna na i bɛ bila ka t'i ka so ni kiiritigɛlaw mago jɔra i la waati o waati i bɛ na o bɛ kɛ maaba caman fɛ nka an fɛ an ye min kɔlɔsi kɔsadani na hali n'a kɛra jɔyɔrɔba de tun b'i bolo jamana in kɔnɔ k'a fɔ i tɛna se ka boli yɔrɔ foyi t'i la i mana wele da i bɛ minɛ k'i datugu ni ka t'i bila wo kɔnɔ ye bon o fana
e yɛrɛ da y'a fɔ sariyatigiw waasa kiiri bolo kan a teliyali bolo kan a ɲɛni i b'a sɔrɔ o de y'a ɲuman ye. o kɔni a bɛ kiiri ka hɔrɔnya n'a ka yɛrɛma bila a n'a ka sinsili kofɔ k'a sabu kɛ waati tun kɛra jamana in kɔrɔ maaw yɛrɛ tun dalen tɛ kiiriko la. O kɛra. maaw tun y'a yɛrɛ kiiriko kɛ nafoloko ni fɛnko ye. i bɛ taa sɔrɔ o de b'u bila la nka o kan ka i kɔ sɛmɛ sariya sɛbɛn de la sariya sɛbɛn min b'a to sini ma sini an ka jamana tɛna ɲagi. diɲɛ seleke naani tɔnbaw bɛnnen bɛ sariya sɛbɛn minnu kan droit de l'homme ta fanfɛla fɛ n'o ye hadamaden hakɛ tangani ye n'an m'olu fana jate minɛ dɔrɔn a bere kelen in bɛ segin an ma a bɛ fɔ ka da o yɔrɔ de kan ni kiiritigɛlaw b'o ca in kɛ n'u b'o baara in kɛ u k'a kɛ ka o hakɛ ninnu bɛɛ lajɛlen dafa ni maa welela misaliyala kiiri ɲɛma kabini i bɛ wele polisiw fɛ waati min na a bɛ fɔ maa ye bi maa min welela min minɛna a bɛ f'i ye k'a fɔ i ka hakɛ ye nin ye i ni surunani donbaa ka kan ni bana b'i la a ɲɛfɔ n'o tɛ n'i tɛmɛn'o kan i mana fɛn o fɛn fɛ o bɛ segin i yɛrɛ ma k'a sabu kɛ ni jamana de b'a la hakili la o sira kelen in de don o sira kelen in de don an fana fɛ yan nka a bɛ tɛnku an ka sariya sɛbɛnw a n'an ka kiiri kɛko de la. très bien alors Chamel waasa an ka bɔ nin kutumu kɔnɔ i k'a dɔn baabu laban waasa ka nin paragraphe in dafa o de ye i k'a dɔn kɔsa in na an ɲɛ b'a la jamana kɔnɔ ɲɔgɔn sama bɛ yen ɲɔgɔn sama min bɛ tali kɛ ka taa ɲɛsin cɛmancɛ fanga ma cɛmancɛ fanga dɔw ko u sɔminen don k'a fɔ ninnu b'a fɛ k'a janya minnu bolo bɛ fanga na u b'a fɛ k'a janya de u yɛrɛ ka laɲini kama n'u ka hɛrɛ kama dɔw y'a jira k'a fɔ a bɛra ta cɛmancɛ fanga dɔ kan ka fara ka sabula kodama ni kodama min dabɔlen don waati surunyana a korona n'a fɔra ko an ka nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa vote la sabula jamana in ɲɛnabɔli ani jamana basigi vote de ni sɔn kɛra a ma k'a fɔ jɔnwala bɛɛ sɔnna Chamel de ka sigi hali ni ne ma sɔn a ma nka jama ka ca nkalon t'a la namara t'a la o bɛ mɔgɔ dusu suma i k'a dɔn vote de bɛna ni kiriku caman ye jamana kɔnɔ o de bɛna ni ayiwa bɔsindigi caman ye est ce que e yɛrɛ fɛ jamana in bɛ yɔrɔ min bi transition dɔ kan ka fara kan walima dɔ man ka fara kan e ka hakilina ye jumɛn en tant que malien tout court. Daba en tant que malien tout court min bɛ se ka fɔ o la tiɲɛ yɛrɛ la waati bolodalen ne yɛrɛ bakun ka filɛli ni n ka kɔlɔsili la a bɛ gɛlɛya hali n'a y'a sɔrɔ minnu bɛ ɲɛkun tilenna na bi minnu bɛ ɲɛmaya la bi u ko k'u bɛ dan a waati kofɔlen kɔnɔna na kalo 18 kɔnɔ kalo 6 yɛrɛ kɛra la ka ban hali n'u ko k'u bɛ dan a kɔnɔ u ka kɔrɔfɔ bɛɛ ye an bɛ délai respecté an bɛ waatiw respecté nka baara min bɛ yen ani ko boloda cogo a ka gɛlɛya a bɛ gɛlɛya a ka se ka koron ka kɛ a kɔnɔ o ɲuman ye min ye fo jamanaden bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka kuma ni ɲɔgɔn ye a kana kɛ maa si kɔ bɛɛ lajɛlen ka bɛn a kan min bi fara a kan a faranga in a ka kɛ fɔ ka bɛn kɔnɔna na mɔgɔw ka sɔn a ma a waati ka boloda bɛɛ ka sɔn a ma bɛɛ k'i bolo don ca la a ka se ka kɛ ka bɛn a dakun ma nka a bi gɛlɛya an ye kalikan de ta CEDEAO ɲɛna CEDEAO tɔn jamana fɛn fɛn jamana 16 fɛn fɛn b'a kɔnɔ ni fanga ndarakili kɛra a kɔnɔ ayiwa k'a sɔrɔ min ni kalata tɛ kelen ye i bɛ ɲaki i bɛ bɔ CEDEAO la wa CEDEAO bɛ wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin o jamana sinama ma k'a yira la f'i ka kalata kɛ yasa walima i kana segin a ko kɔnnen don sa a kɔnnen tɛ sa a kɔni a bɛnnen tɛ bɛɛ ma nka a kɔni b'o o cogo la fɔlɔ hali an ka jamana in b'o o bu n'a kun dilan nka kalo 18 min taara n'an y'a jateminɛ dɔ kɛra a la baara gɛlɛya yɛrɛ bolo jamana yɛrɛ ka lakanabaliya ani an bɛ kɛlɛ min fana na ka fara banaw ni ani ko dama min yɛrɛ dara min ye furukuri min donna a kɔrɔ kɔsadani na bandaw ka taali la ani mutarawanw ka taali la nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o t'a yira k'a fɔ baara bɛ se ka boloda bɛɛ ka bɛn waati kofɔlen ma o tuma na politiki ma jamanaden bɛɛ lajɛlen kan ka sigi ka kuma jɛrɛ bala lajɛ bala bɛɛ k'i hakilina fɔ bɛɛ ka hakɛ ka ɲini bɛɛ lajɛlen ka so ka don da kelen fɛ ka yɛrɛ ka fɔ jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an ka waati boloda a boloda cogo an ka bɛn a kan an k'an ka ɲɛsin mun ma an ka bɛn a kan an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka kalata boloda kalata jɛlen bɛɛ lajɛlen sen bi don kalata min na wasa jamana ɲɛmaa min bɛ sigi hali n'a kɔnbaga ma sɔrɔ jamana kɔnɔ min b'a kɔn kɔni k'a fɔ ko a ka jamana ɲɛmaa ma jɛn n'a ye o ka dɔgɔya o de ye laɲini ye o de ye hakilina a tɛ kɛ ni sɔrɔdasi ninnu kelen ka laɲini k'a sababu kɛ k'u bɛ fanga na a kan ka kɛ ni jamanaden bɛɛ lajɛlen ka faamuyali n'a ka bɛn n'a ka sɔn de ye
avec kɛw de kan. Oui, Chamel gɛlɛya bɛ yɔrɔ fila de la maa minnu bolo bɛ fanga na bi ani politique maaw sinon minnu ye ayiwa jamana den tɔ ye olu ka hakilina ka dɔgɔ kosɛbɛ sabula n'i ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ maa caman de b'a la minnu tɛ politique la minnu tɛ politique maa ye minnu ɲɛna k'a fɔ a ka taa ɲɛ maaba caman y'o fɔ n b'o se k'o misaliw bɛ yen maaba minnu bɛ yen n'o ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye ka taa se maaba wɛrɛw ma minnu kɔni y'a ɲini k'a fɔ dɔ ka fara a janya kan est ce que an bɛ donnin min na ko bi Mali politique maaw est ce que u bɛ se ka bɛn. Bon Mali politique maaw ka bɛn o kɔni ka gɛlɛn nka n'i y'a jateminɛ ka kɔlɔsili kɛ i ɲɛ b'a la k'a fɔ parti politique tɔnw u farala ɲɔgɔn kan ka don jɛrɛjɛ tɔn dɔ kɔnɔ hali n'a bɛɛ t'a kɔnɔ a fanba b'o kɔnɔ tout à fait minnu bɛ kalata in boloda laɲini kɛ ka bɛn a waati ma u y'o boloda u y'o hakilina u ye wulikajɔ kɛ nka a bɛ se ka kɛ siga de kɔnɔna na hali n'u sɔnnen tɛ waati hakilina dɔ fara hakilina kan hali n'u sɔnnen t'a ma u kan ka lamɛn k'u fana ka jɔrɔnankow n'u ka haminakow ta ka sabu kɛ jamanadenw don u ka hakilina de don u ka miiriya de don u ka baara de ye politique ye ka politique kɛ ka jamana ɲɛmaaya ɲini ni a ye donc u kan ka lamɛn haminako min b'u la gɛlɛya minnu b'u kan min bɛ ka u sikan ka bolo da yɔrɔ la ka u n'u ka bɛn a la k'a kuma fɔ ka tɛmɛ n'a ye nka an ka jamana min ye an don bɛnbaliya la gɛlɛya ye min ye dɔ fara an ka kɛlɛ gɛlɛya kan n'an ka gɛrɛnde kan o y'an ka politique maaw ka bɛnbaliya ye kabini kunungo an bɛ k'a dɔnkili da n k'an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ko kelen na ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ ka sɔn k'a fɔ ko jamana kɛlɛ min b'an kun kan kɛlɛ coronen don an kun kan n'an yɛrɛ ma fara ɲɔgɔn kan an ka hakɛ ye min ye k'a ɲini ni ɲɔgɔn ye an ka différence ko bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ tɔn ko ani suguya ko ni hakilina ko an k'o bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an ka bɛn waati kunkurunin ka gɛlɛya in kun ka se ka bɔ nin sira dangu in na n'an seginna ka na nɔgɔya sira kan o tumana bɛɛ lajɛlen ka taa n'i ka hakilina ye n'an m'o faamuya n'an ma sɔn o ma ɲɛmaa mana kɛ maa o maa ye a si kelen tɛ se k'a dilan kɔmaa mana kɛ maa o maa ye a si kelen tɛ se k'a dilan n'a tiɲɛna a dun bɛ tiɲɛ bɛɛ lajɛlen ala k'a n'u cɛ janya ɲɛnama b'o la maa wɛrɛ b'o la mɔgɔ wɛrɛ fana b'o la sɔrɔsi b'o la a gɛrɛnde bɔ a den minnu kan an den minnu kan bi n'olu de bɛ ka a kɔlɔlɔ n'a a masiba bɛɛ lajɛlen ta jamanadenw tɔgɔ la tasi ni miiri kan ka bila ka ɲɛsin u ma un lieu de mémoire pour ces soldats-là tombés pour cette guerre imposée au Mali. Au Kakan, au Hakilina Kanga, n'a ma ke, n'a tout kono, n'a ma miri, n'a ma ke, ni ma mas a bisiki yere a Kanga ke. N'a Kakan, parce que ou you nindi, kase kan jamana den to laki. Très bien. Chamel Gimera, ikaro ni mbabu ni kumbe politique kata jamana yoro chamana. Ikaro amel yoro ni datu, ikaro awa koleshili fana chama ngana ve doa ku franje ngono juste. An bɛ taa Diko fɛ yen ka fiɲɛni sama ka sɔrɔ ka segin ka na. Diko i k'a dɔn ɲɔ ka ca Wugu la an bɛ segin ka na kumaso kɔnɔ Chamel Gimera e kɛra maliden ye min ye Kwakan maliden ye i sigilen bɛ Faransi a ka ca sa caman ye an b'a dɔn i ye kunnafonidila ye i n'o baara de kɔni bɔra jamana la k'a da mɔgɔw tulo kan i k'a dɔn min ye ayiwa cakɛda in tɔgɔ filɛ ka bɔ kɔnɔ nin ye Nations Unies ka bolofara n'a bɛ kalanko kunna a tɔgɔ ye di ni UNESCO voilà donc i bɛ baara kɛ UNESCO la bi alors kunnafonidi sira kan o tɛmɛnen kɔfɛ i yɛrɛ ka kunnafonidi sɛbɛn b'i bolo Paris min ye la voix du Mali alors en plus de ça malien caman b'i ye i k'a dɔn tubabuw ka kunnafonidi siraw b'i wele min ye France 24 TV5 a ka ca an b'i ye kuma caman olu la u b'i wele ni kobaw bɛ Mali kɔnɔ u b'i wele ka taa i n'u bɛ baro kɛ Chamel Gimera i ye malien ye min sigilen bɛ jamana kɔ kan jɛkulu fɔlɔfɔlɔ min sigira malien ye minnu bɛ jamana kɔ kan o de ye Haut Conseil des Maliens extérieurs gɛlɛya bɛɛ sabula don min fɔra k'a fɔ ko u kun ka biro sigi bɛ kɛ ala ni gɛlɛya fa a ma se ka kɛ mankan caman bɛ yen maa min bɛ yen n'o ye mandat 2 kɛ ka ban o ye Habib Sila ye i k'a dɔn aw minnu bɛ malien ye aw minnu ye malien minnu bɛ jamana kɔfɛ hakilina jumɛn b'aw la. Bon, là, l'inter journalistique parce que tu es un malien de l'extérieur. Voilà. Ala ye an malien minnu garisɛgɛ don Kɔkana sigili la n'a y'an dahirimɛ dulon Kɔkana na ka se ka taa ayiwa musakaw ɲini k'an hakili to bakɔrɔw ni fakɔrɔw la k'u ɲɛ bɔ sira la o de ye bɛɛ lajɛlen ta kun ye ka bi n'i y'a jateminɛ kabini taama daminɛ n'an ka jamanaw kɔnɔ n'o ye immigration ye ka taa Kɔkan waati kofɔlen t'a la nka kabini 70 n'i y'a jateminɛ u ma ni denbayaw taara ka yɛlɛma farajɛla n'u k'a ma ko immigration économique ani immigration tout court olu bɛɛ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i bɛ taa sɔrɔ
falen kɛra fo ka se sigiyɔrɔma 3 ma maa fɔlɔ minnu taara o san na olu ye denw sɔrɔ denw fana ta ye denw sɔrɔ u b'u mɔden de la sisan 3e génération o de bangenen filɛ tout à fait bon Mali yɛrɛ ka politique la Mali tɛ a ka taamaden kɔfɔ a taamaden mɔgɔ hakɛ min bɛ jamana kɔ kan Mali tɛ sɔnni sigi a kan k'a recenser ka a ɲɛfɔ an b'a fɔ approximativement de recensement minnu bɛ kɛ ka kɔrɔ ni maa min nana ni tɔgɔ sɛbɛn o bɛ fɔ ni maa min nana a ka can jamana kɔ kan an minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan kabini san 1991 conférence nationale la jɔyɔrɔ min kɛra Maliw na ka tɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ta Haut Conseil des Maliens de l'extérieur ka tɔn ta ka ɲɛsin malidenw ma yaasa k'u fara ɲɔgɔn kan hakilina in ni bi cɛ yɛlɛma bolo caman kɛra baara caman bolo dara hakilina caman kura wɛrɛ bɔra a kɔnɔ hakila sera waati yɛrɛ ye waati min an bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan kura ye tuguni k'a jateminɛ ko kabini san 1991 ɲɔgɔn conseil sigira fo kana se bi ma an ye mun ni mun kɛ bilan ka kɛ a bilan ka kɛ a ka lajɛ fili minnu kɛra la u ka latilen baara ɲuman minnu kɛra a kɔnɔna na fɔlɔ an tun bɛ taa wari ɲini de ka di musaka kɛ ka du balo bi a bɛ kɛ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ ka n'a maraw kɔnɔ ka dugu yɛrɛ yɛlɛma ka dugu hakilina n'u kuntilennaw yɛlɛma cakɛdaw de bi ka créer ni a musakaw ye sisan a taara ka se ka dugu caman dilan ka jiw kɛ ka dɔgɔtɔrɔsow dilan ka fɛnw dilan ka min ye madrasasow ye k'olu dilan ka misiriw dilan ka siraw dilan a taara ka don développement sira bɛɛ dɔ la bi fo ka na se ayiwa nafasɔrɔ sira yɛrɛ ma o bilan de kan ka kɛ Haut Conseil a y'a ka baara kɛ a sera a dan na wa a ma se a dan na jamanadenw ni jamana ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ka hakili jakabɔ kow kan k'a lajɛ fili minnu latilenni min kan ka don a la o ka don a la nka Haut Conseil association d'utilité publique de don n'a yiralen bɛ kabini 91 ko jama jɛna fɛn dɔw kɔ k'a d'a ma jamana yɛrɛ de y'a musaka dɔw kɔ k'a d'a ma yaasa a bɛ baara min na ka se k'a dɛmɛ a la a ka sinsin bon o baara in kɔnɔ an y'a ye tɔn kura a lakuraya san o san tɛ kɛ kɛlɛ kɔ a tɛ kɛ mankan kɔ an yɛrɛ fɛ Faransi a tɔn bolofara bɛ se ka se fo 4 5 ɲɔgɔn na ma o bɛɛ ye bɛnbaliya kelen min mana si Bamakɔ yan sini a bɛ taa tile an bara ye politique sira fɛ hadamadenya sira fɛ mɔgɔya sira fɛ Côte d'Ivoire b'o la nin jamana fila in kɔnɔ an ka maa de ka ca ni jamana fila in kɔnɔ misaliyala ka tɛmɛ jamana caman kan Congo bɛ se ka fara u kan k'u dafa ɲɔgɔn tɛ jamana dɔw la a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 10 kan mɔgɔ 10 kɔni mana dɛsɛ ka bɛn cogo o cogo a tɛ maa 300 bɔ a tɛ maa ba 60 bɔ donc o gɛlɛya ninnu de kan ka lajɛ k'a fɛsɛfɛsɛ hakilina la yaasa bɛnbaliya min a bɛ kɛ sababu yɛrɛ waati dɔw la an kan ka tɔnɔ min don jamana kɔnɔ an kan ka nafa min don jamana kɔnɔ an tɛna se ka nana ye ala ni bɛnbaliya fɛ tɔn mana kɛ fila ye hakilina mana kɛ fila ye an bɛ san 5 manda bɛɛ kɛ ɲɔgɔn zenzama ni ɲɔgɔn janfa ni ɲɔgɔn fɛn na an tɛ ɲɛsi baara yɛrɛ ma donc o gɛlɛya min filɛ nin ye n'a bɛ an bali ka taa ɲɛ sɔnni kan ka sigi a kan an kan k'a lajɛ k'a kɔrɔfɔ fɔ a tɛ fɔ ni dimi ye a tɛ fɔ ni furuku ye a tɛ fɔ ni funufunu ye a bɛ fɔ de jamana hakɛ yɛrɛ la jamana ka taa ɲɛ don jamana dɔw y'u ɲɛmadan fɛ i n'a fɔ Maroc ni Sénégal ni jamana wɛrɛw u nana tɛmɛ an ka a baara la u dun ye misaliya t'anw de fɛ anw y'a daminɛ waati min na ministre dira ma ministre min ɲɛsinen bɛ a ko ma secrétaire dɔw y'u ka secrétaire d'état de créer k'a di ka tila ka u ka jamana magoɲalan mɛn fɛn fɛn bɛ jamana ko kan k'u fara ɲɔgɔn kan ka na ni sɔrɔ ye jamana kɔnɔ. Oui, d'accord. Chambel, mais sisan kɔni o bɛɛ faamuyara yɛlɛma ni hakilina kura minnu kan ka na mais o bɛɛ tɛ sɔrɔ fo bureau kura de ka sigi. Sabula san 5 o san 5 a bɛ yɛlɛma. Yɛlɛmani min bolo dalen don gɛlɛya caman b'a kɔrɔ. Gɛlɛya minnu b'a kɔrɔ hali aw yɛrɛ fanfɛla la Faransi jamana na an y'a mɛn k'a fɔ maa dɔ bɛ yen o fana b'a fɛ ka kɛ candidat ye. A y'a kan bɔ. A y'a kan bɔ. Ablaye Bado. Yalima an bɛ se ka kuma fɛ. An bɛ se ka wuli. Ok, d'accord. An bɛ se ka wuli ka kuma fɛ. A y'a kan bɔ kun min na a n'o ɲɛfɔ an ye. Très bien. Hakilina min b'a bolo. A n'o ɲɛfɔ an ye. Ayiwa an na masala kuma tɔ kan. Très bien. Alors an balimaw an b'a da tulo kan k'a fɔ Haut Conseil u ka ɲɔgɔnye min kun bilalen don k'a fɔ bureau falen bɛ kɛ kalo tile 26 ni tile 27 a bɔra dɔgɔkɔrɔ u ye don wɛrɛ fɔ o de ye kalo tile 20 ani ayiwa kalo tile 9 nata ni o ye nin kalo in ye o de fɔra alors candidat caman ka bɔlen don a nɔfɛ caman ka bɔlen bɛ ayiwa min ye Haut Conseil ɲɛmaayaso nɔfɛla la a bɛ bisila hali n'a sɔrɔ ale b'a la Ablaye ale ye Faransikaw ka ciden ye min ka mɔlɛ Ablaye salamu aleykum. Aleykum salam. Kɔri baasi t'i la. Ayiwa Ablaye i bɛ radio Manca FM sanfɛ.
an y'a mɛn Faransi Haut Conseil ka bolofara min bɛ yen olu y'u jigi de ka k'i ka candidat ye. Ok, d'accord. Donc il b'o préparer latigɛ an ye n'a sɔrɔla jama de jɛra k'i sugandi walima e yɛrɛ a ka di ye ka k'a ye kun jumɛn in na i y'a kɛ ka da dalu jumɛn kan. Ok, basi tɛ. Donc préparateur mun kan ka kɛ o yɔrɔ in na. Faransi au conseil bureau ne b'a kɔnɔ comme secrétaire au projet adjoint. Donc le 3 août passé, vous avez informé comme quoi mɔgɔ dɔw délégué la. Septième conférence là. Donc, au moment délégué là, au création de le 17 juillet. Donc, il y a tout ça, président Bora et Népolike. Mais il y a un marché qui t'a calmé pour comprendre qu'il y a des cas en fait. Donc, bureau m'a ordonné de m'appeler bureau comme quoi il y a un point de vue. Donc, à le 17 juillet, nous avons empêché le bureau quand on était dans le là. Donc, aux délégation qu'elle est, les candidatures posées bureau là, parce que condition aux conditions on a bureau comme mandat sur. A donné ma signal à un électricitaire de IFRA pour le sera comme pour Ikanga 10 millions sera comme caution. Bon, nous avons madame c'est bien susceptible là au manque. Parce que président secrétaire. Son cours de dos et puis à la constitution pour perdre la durée de Makakani comme association Kunda. Tant que les conditions n'ont pas niveau rempli. Tout à fait. Donc, on va la constitution comme là. La constitution, association là, il y a l'égalité des chances. Tout à fait. Vie associative comme là. Donc, nous, ce soir, donc, on nous fera une démocratie dans la constitution, ça sera Sumba là. Donc, maintenant, on est bureau de mandat, mandat dia. Voilà, donc, ni président, ni Agatangon, comment? Président Botola Madla Kana Akuma Kuma comme vice-président pouvoir pour les mandats. Nous le commandant et puis en même temps et la candidature de M. Beladjelin Tapenya qui vice-président et par mail. Ok. Pendant et accusé réception dia. Mais plutôt ni comment mandat n'est pas. Donc amener qu'on le comment mettre la gamma des cas. Francio yang syariat de politique à fana. Andale no yang justice la tour andale no Francis de la fana justice là au Togo. Oui, mais Ablaye au jour d'aujourd'hui, ibi Johnny Wara ka candidature kalama minun ka bolembe Haut Conseil nyama no fe bi Johnny ta kalama eta bolen ko fala. Neta bolen ko fala mais Mauritanien donc no ko Ishaka Traoré. OK. Mali ta kalama. Bon, thème on va rester calama, mais à tout cela, on a quelques candidats en tout temps follow. Parce que quand on a mis statut règlement, donc statut mars 99 et 2019. Bon, statut on m'a validé ma chiffre. Donc, le ministère de Malien de l'Est, comme statut, ni association de reconnaissance de l'utilité publique. Ni le membre de statut règlement na quand ministre so quand ba kalama ma quand pour côté des ministres aussi du mouvement. Donc 2019 la conférence maké mais c'est coordinateur de Kera. Oh tout à fait. Moi baraké au statut mais a validé une conférence universitaire. Voilà. Alors maintenant c'est qu'il a pour aller ma statut de 2015 Au statut de 2015, mandat présent qu'un mandat limité à 2, comme en Tchalachumba limité à 2. On entend au travail avec candidat. Avec galère. Donc, oui, nous allons pas parce que nous m'avons pris, ni aller mandat plaqué grand. Pour l'emploi là dans Covid que ça va là. Donc, là, oui, nous allons répondre à pour le comme en démocratie
bâtiment do amanga son présenté pour que boda ba fait quoi kana boda fini fait quoi. Très bien. Ablaye Kardon anga ninga laba de wele kan membe bulo 4 millions ma malien minnu be jamana ko ka jakulu minnu be ho conseil ko ne be mun fuye ibe karkangarda jumenke. Ibe karkangarda ke anga gaku tero angu matrafa. Angu buyani jama jeda ka kuma mun ko. Gaku mun bo shara mun bo ton tabulu la. Ulu ba respecter. Akana ke wari ka ke pembe. Parce que bibina au conseil n'y a des films en Chine, Mali démocratie de Chine. Au conseil pour il y a une conférence nationale de juillet 91. Tout à fait. Donc là, nous avons des Sarah, nous avons des bananes pour Panagake. Donc on a ton on va se dépatouiller. On a mis Dameni et Horoya Srae. On a voir la idée, on a voir la projet. Parce que c'est la forme de la association de l'Ambition d'abord. Pourquoi le congrès faut au gars de uniquement pour financer. Merci bien, Ablaye. Merci bien. Ambi Foki Walemando. Il a la sona, Anan Zoro Wati Waraka Sega Fulafun Waradi. Merci bien. Merci beaucoup. Bien. Alors, Chambel, rapidement, Wati Toman Diablé, qu'est-ce que tu penses de tout ça là? Ni Bekouimoui. Negela Bay. Tiens, là, Negela Bay. Fonyango Manake Chukuchu. Ton Sigrani Saria Sebemoui. Ulu Sebenganga Matrafa. Aseka Fama Chukusila ko Haut Conseil Bureau Renouvellement. Pour que Kaseka Kandia Fika million temps Sara Oula. E malde munisik lembe ko kanga soro te klianga sew te kli dobe ale kalande kabe kalande do abse sebendla dobe hajja ko de ke warbablu dore be ale tara aywa barake cuga woro la recherche sera kan alo de don donc moshi de damanga bola moshi bulu manga bola manga ken na fulu ko sebe munun sebena naka sura warsara bala warsara ma yoro inganga bola ni benkera kan na ajera hakika era la kafo bejena nai abi dwalanga kadwala cuga mina bebse ka musaka sarakana ke musaka bawye halna manya kabidwa na nyana re kafo ka tala ditu akaboala saria minye ton sigi akata ubafe ne bolo ton bala frama chaman de bi ton asna amanga bi malide munumbe ko kan kala mbanga jamana ngono ambe malide ya fo chugo mina ka fo ko maldambe naka horoya naka hakina belajine mi ko kan ni ay wa ko taraka nyeshi malma ni malde masu ko malde munumbe ko kan tesno ambe bo munakata télévision sous la kata radio sous la kamali kuma boka a défend anyo ke hali ministre dola bi una na ke ministre jamana ngono o dobeya o michel ya bia una ta chugo tsika banchugo silanga jamana kono nama be nama so nyoyi nama bado anga ni tomba ununa ka fara nyogon ka beke tonkeli ka ke hakilagili ka sabuke nyon dantani nyonche nyon dankeli mbani nyonche widi kanga jamana bonnokola ka sangorota ka baraka kono ka ke misaliya nyeselke nani ma belajile mi nyebo mali mi feka na kono tse ka ke ni bente tse ka ke ni kliente ni franyo ngante Chamel Gimera ambi foki walmando e ka do wati mi ne ka ndande gama na so la wele ka mi be bulo karda ka mi be bulo alors ambo lame ka sura ka waware wele ka mbe bulo yo fole to me ka nyeshan lame je ko teni muso dimseni makoro belajile na ka belajile ndu kramanto la ka ira ka fo mali ni kilindi mali ndama ka kam belajile na ambelajile ngaje ka franywanga ka mali mboni mpodaina tiendu anya soro tien chugumna anga di tiende umate ulufana kadu modi umate utike bengo utike kinanko jamana belajile mbi gela soro anga jamana be gela kono bi ga gela ndu sa je heray ala ko hera kanyena ake mali no kakan ka sabu ka sagna hakato bokan saliya amin ya rabbi ambalma amba foka woli mando akalla melgo mana e ka do wati kuruna mbulo kasawo ke ko chamanye ni ala ni kira sura yani chambel taliche ana laje akara radio manche fm ya akara jeka fo anga nyon soro babu werela babu mi nam se ka kuma chaman fo amba be foka woli mando am se ka dawtlo ka chambel gimara on baraka nyonda on de radio bara dem na nyon fa à peu près bamako ya ami doni mi na ko bi ale sigila franci halbi o bara hein radio baraka ko ni tayde itaka ko ni bala o sanjana diku su bina ni kan tesike wati min mais tu es vraiment malade mais depuis do iba donc ngolo kay alors diko
an bɛ foli tali kɛ ka ɲɛsin lamɛnbaaw bɛɛ ma inshallah min ye Abdou Touré ye i k'a dɔn min ye Jaw ye ale tun b'a k'o yɛrɛ kɛ min ye Bayo ye an ka gardien kɔlɛ ale b'a ni bɔda cɛ i k'a dɔn Suya kɔlɛ min ye Diko ye ale sigilen b'o la jɛmukan in k'a labɛn k'a miiri ta k'aw sɛgɛrɛ o ye Daba Tunkara ye n ka maa welelen su in na Cambel Guimara i k'a dɔn maliden don min sigilen bɛ France a bɛ sira caman bɔ a fana ye kunnafonidila ye Diko baara ɲɛna wassalam.